Namita ambise Nambita kambise Hanyara jabai Oname nasala Anyeda uruki parlinga kela lengena ko ya di Raja Ego Raja Are Raja Raja tedi ki parika ke ba funna politiki ka fili yerma fo ka fili pama अपने आप को सचमुच का आई जने गला वर्ती ana buni kan dugo de अपनी गरीब माँ को नहीं पहचान रहा है हाँ कहीं ये राजा की माँ तो नहीं वो नहीं आ रहा जब भाई कोई ये तो हंस क्यों रहा है afere ka cha ani sonia di nyoafe अच्छा बेटे हंस ले तू di yele ne la ago yele tesa ago ni so jera de ima filima o ago ben tamula ago filana ne ma finin doro wani men fiye da ko mina ganna politiki bai wani adam da ne koyi रहेगा तो तू मेरा बेटा o वैसे तू था कहाँ pa ngata so sa तेरा इंतजार कर रही थी देख तू नहीं on jigin jiga ngata so ढूंढना पड़ रहा ai ko ti bashi ko bita temelengo anga amin dugu na anga toro abe bana iye do min ge denye wa ujabira sa बंद कर और चल सीधे ago ko jara nyere nji anga taso o iblanye anga ta mina undine ma anga ta अरे हाँ ale ma mi fa mo folo nene kumeta e ka teli minere ga bibi bla ko fede पिता ogma mo ne bi la कोई नहीं जानता ago te sane ba तभी तुझे उसने घर पे बुलाया ago ibano ne baran no bena bulore e ka taso ban mena sisa awo जरा जल्दी akika na jona de ni be fere de wala sa be musokoro ba su ka yoro don harajani fen num benana puja fa fe no vida singi कम से कम 10-12 लाख ago ko ni ko ide wani yan be done dala sa डील में रॉकी के साथ किस तरह करता हूँ raja ogi chedmanu asomena musokoro ba ka kuma fe Rocky, no mobile ni nyogo, nyere nyogo. Dombe zonda dongile, bendigita. Raja asurle mubuluya. Anyama tigara doni. Sonia. Rocky. कैसे हो राजा साहब हाँ गोगो विजुगो दिया राजा तू तब तक जिंदा है ओके तो नीला जब तक मैं यहाँ हूँ उनको इनकी बाने जिस दिन मैं यहाँ ये का पेन पे का बेबी न्याना बो वासी तोई जिंदगी का आखिरी दिन होगा यहाँ से जा सकेगा अन्य ने तो आगे दी तोई ऐसे भी से कमंगे तक अगर मैं घर नहीं पहुँचा ऐने ने मरा मेरे दोस्त मेरी ने तेरू बेंजी नहीं उबिना बोने खाया यहाँ तक जगे ने सगा क्लिप लगे या क्लिप ला 7 रातें बीत चुकी है एटले वोलो ब्ला de के सुनो बोला नी इतले वोलो ब्ला या हाँ इतले वोलो ब्ला और तुम अपने दोस्तों की फिक्र छोड़ दो गतले वोलो ब्ला को ना को केरा दे मैंने उन्हें संभाल लिया है mena nyefi तुम्हारी जिंदगी में से मैंने सिर्फ 7 nyindo ne kanyana mala tuko mina ntara tle wolo blanki plasila देखना चाहोगे उन 7 दिनों का करना alaje jamfara do benen nen nyonche ambe bi barakilinge aya ka tle wolo blaira la ni manje badwa ambe bi barakilinge ne kala ledu e makala ayoro di ka barawla tle wolo blala bani ni teri folla ka dongle dumanda ko ni tega dumani le ko ndi foi bongaje na folo baba ambulo anyo jiake wabu nyala ko ne de egoi fuba ko araja kai oroki je Nyere ka AFLATOON anyo nyene je bake
ना तेरे बेवकूफ दोस्त Giteru di jia kalama. We nege e mborai. Mami yeki blani bela. Video send. Puja fa. मुझे तो यकीन ही नहीं होता Ah koko bela jelenya laga karne so laga feme so. छूटा अब उसकी मनुष्य शक्ल नहीं देखनी पड़ेगी Nyenye reke ye mbora jugu be kalama mbora ko be kalama. एक जैसी जो है ओहो, शक्ल मिलने से क्या होता है? Ah ko abora kusara de. और अब वादे के मुताबिक Nimekambulo sababu nyuma ye. Idanga jugumbo ndala. Madama. Ah ntaram bafi. Ah kuni di baiwa. ये है पूजा Ai dro ke ntaram ningira la nyetala. जीती रहो Ngajara di. Ko puja ये है मेरी माँ ne bai. मुझे पैदा किया पाला Ai dro ke ni wala sa nanjanye masoro. Jema wara dundana na ni ete. तू मेरे Zoro baka साथ dro ma jabi. मुझे नजर लग ही नहीं सकती Wala nu sabatile do. एक कांटा है मेरी Dro be minena na fulu soro la wa janye ba soro la. तो वो कांटा भी हट जाएगा Dugera yele wali wasa. बात तो हमेशा रहती है सर Kwa medro were fara dro uka. राजा साहब Gima raja sahab. Dafara be neche. आप सबसे बड़े खिलाड़ी हैं E papa kibi ni tala digi. खिलाड़ियों का खिलाड़ी Nebe min do eto do. बहुत शौक Ni ya mebi fefo ma yo kasu yere bi kodo e makala. इंटरवल तक खेल O de dafara banche. Kala. इंटरवल के बाद O kuni e tlante ke. Ne referent na tlante ke sa. मैं तुझे ये खेल खेलने नहीं दूंगा कुत्ते Ah ko me kudai ka sa. सोनिया Ako Sonia. राजा साहब का ध्यान रखो Raja bla suno gola kura esa. Ala suno go. Don etle wolon bla zenda etle zoli. देखा Raja nyele adulo me sani का buje. शॉर्टकट तरीका Kimai ipari mbesa. नीचे आत्मा Oh, eka finunu ndo ni menena. मैं तुझे Oh, Roki, मैं रोकी हूँ konti tui. Roki, me to Roki de. मैं तो Ne di araja isa. Toko yele mano ne da araja de. मैं तो E dene kana finuna. रोकी तो ये Ne le da araja. E de Roki. Mo fala malangulo. इतने लोगों को लूट Ka mofa. Kuka na fulo mine ko sebi. बस्ती में जाकर मेरे दोस्त हाँ? को अपना दोस्त बना लिया मेरी माँ को अपनी Kante Roki terbi. हरामजादे को Kampagi bai. रोकी Agon bi deli. Kana fuoi kembai na kana kujugu kembai na. तो जैसे कमीने को छोड़ दूं मैं हाँ Ye min kena mode sarila. Dafara bancheo. Kodo ni be ni nyoje. मुझे शाबाशी Me min do itado. मेरी वाह कहेंगे Nogo kodo mbali bi teka maukala fena. Nya maybe maukala ko ka sure yere bi fendo. Eti fendo ego ega fefo mau. अच्छा रॉकी भाई Ai wakambe टेक केयर me drogi. ए रॉकी Kambe आई लव यू rogi mi fetata. बाय बाय कमीने Malangulo kambe. Akume sugu jugu de la pigirin kele ngala. O mabali. O ya tola sunogo alibi gabi. Wati kele orogina ka chedo yedangari ke bangila. Abi sende lao. Abende do. Abi balon de la. Kamo gulini. Kojugu. Hey, y'all, move from here. Come on. Ay puta kaboy. Stay back. Ay dose be ka polisi wole. Ko kana ke. Alaka nichi.
Even if I denga munge. पुलिस को फोन कर रहे हो? Even police will any come out. Mumbai blola. चाबी Claudia. Clay. सोनिया तुम टैक्सी पकड़ के जाओ और मुझे घर पे मिलना। Okay. सोनिया का टैक्सी था होगा था। आओ मैं दोनों मोबाइल करो। जल्दी करो। सोनिया आयो नहीं दो ब्लॉक था टैक्सी लो वादी के लिए ना आयो आपको क्या ना। सार्जा बांग। दुगो बेगिरना को सो हमारा जोना नहीं वे को जोना ना दी बांग इस पर ना का आगो से को किसे इंसोरो को इंडी दो कतरो दो मां किसे भी जिन्नी नहीं का मैं सोना था इम्मा कुछ किसे जिन्नी ओके का चाहे रहता क्या नहीं फिर बोले कोई योगी न फलाना योगी कम लोगों को मैं घर जाला रोजी अब बोला का तो गाड़ी करो अको योगी का मुनु कथा को मैं गाड़ी दाबाल afana bo bitaina ake wuledu gari bekirina हाँ चेदुमा लो है रोकिए चेदुमा है योगी मुनु ना kana gari dabala o wati kile ko fora tuko mi akera ti dangol ba nyi mobilita wa yamla योगी घर फोन करो आओ योगी और देखो सोनिया ta kabin ne ka wule like kala ni sonia ni masera so kone no otora ikata योगी hanga jebi baya je kunu ma fara ko jugu atara mobile turu camion do jolela araja ola bene kirene kaka fini nyondo la obe kofurula abo labo ko sigi valala polisu ba fokan meka chemi ngembi kai bangi na folota ka fleni kai accident ke asigilembe wara jega ko bana nyoro ki koti nene ko digiro na to wasale fobi dongli ninda na woga ne ka sone mine ka anyere ko ne tara yene ne ngonna na ani mauga wulika joni telefoni tula una nae ka fo ko chebia atari yere turu camion lola
तमाम गवाहों के बयान yakale do और सबूतों को मद्देनजर ko sara ira ka foro ki ये अदालत ye ma chama fo ma chama shwe ye shwe le ba chama ke हिंद दफा awa 302 ko dia ira ka fo ko ye bara minge ye ma ajam faga ka cha ko wa ira bi faga असलम तुम o लोग jin sarai जज साहब मैं रॉकी नहीं ago ne teru जज साहब मेरी बात ago ne dawru ki ne ala jadi ne di ala ay nyama ndiriga bi do ken na le अब तो माँ सिर्फ तेरे पास रहकर तेरी सेवा करूंगा ako ne baba bulu toro la sa कि अपनी माँ को सोने की nugo ne ba ne di jena folo be ni ki bla ere la ni ne wari ba chama bo iba fo ko ne do ne jugu fle ka kenyere jon mina ne de men ngoina ne bi bon na chugodi konun ko bo ne ma ki ba di masai ma रॉकी जो है वो कौन से शहर में है awa ko afara ko minga nga faga be yoro jume oro ki to koy inye shine fla ka yoro ma साहब जी ego sabji आपने मुझे sabji mane do ne मैं राजा साहब जी yendo a वो मंत्री की iga raja ge मुर्गी बम min bodi fula kasula mame पहले मुर्गियां चुराया करता था ago ne agili bila के नाम से खून भी करने ponyi bla wati ni na साहब जी aga yi tara ni to ko jugu ba inta yi fariya rasa रॉकी de नहीं हूँ साहब जी ago ne ma mo faga साहब जी रॉकी ne ko ne to ro ki सारे खून उसने किए ya gwa ne bole do इल्जाम मुझ पे दे दिया ayi yere साहब जी kene उसने। ya नहीं, ne बल्कि mine मेरी माँ पूजा मेरे दोस्त tribunal go kone de ने ale मैं रॉकी हूँ। ne ba ne teru ne muso bedo go ma shi ma se ga fam ya be go kone de ko ne te arajai eni e balmo ni sinu ma se ga साहब जी e आपको jo याद है ene de na do ke arajai agu akili bala e ne bla do ni mina बाप अपनी बेटी e ine ka bolle ne gani fu fa yan te ke di ngoma को कहता हूँ कि ya बेटा akili ऐसा bala कोई काम नहीं करना agu na जिसकी akili वजह से bala तुझे ke जेल वापस आना पड़े ये jo ne मैं se हर ga कैदी muge से कहता हूँ, na इसमें akili नया se क्या ne se ga काम muge साहब जी आपका हर mu ba ira na ka fa te wuro ki चुराता agu ki ka bolla ne gani ne bla do ai ka bolla ne ga ibleya साहब जी उस दिन आपके on bla do nyo bo ne ayan te ke di ngoma duro ne abo हाँ मैंने चुराई थी o de ne bi siyali mi tanu ne gandi ma fa अंगूठी निकाल मेरी ne ka bolla ne ga malangula be mi no bolla ne ga be mi aji वो अंगूठी बेच के e ko teble के लिए साड़ी wa su lombola kasula nde fe mpaka do kombola kasula nyo fere ko do sama uchamana ka furan wasiga मैं रॉकी नहीं हूँ साहब जी ne ga ami embanye nga juro embanye ne te oroki mbaba bulu रॉकी ने मेरी माँ को ali ka nyema पास रखा हुआ abi to ko jugo ge mbala ko बर्बाद कर देगा साहब जी मुझे छोड़ दो nyema abi do muso ina ko मुझे छोड़ दो mblanga tanu ko nyana bo men kali yede mesignana na manyana bo mena nyera di मुझे छोड़ दो साहब ne muso ne ba मुझे छोड़ दो साहब जी राजा bi de limbla देख बेटे raja ne dalila तेरे बगैर मैं सिर्फ ga ni na ko lungo ko 24 mibla घंटे इस जेल को संभाल सकूंगा fona kan dugo ka to ka sai ngona iba fo ni biya kana do ko ibora ga fanga be kana na manye dolo ikana रॉकी रॉकी ako roki afore ki ko manu gasa sonia सिर्फ तुम ही बची हो जो जानती हो Sonia. रॉकी हूँ e dolo ne ba do sa ga fo ne de roki ibi ya fama de सॉरी सोनिया sonia e raga ko bi bayan ne bi kana jade sa saboda raja bina faga ko biya mina raja ga mariya jike ani puja bida teng de muso o wati kele an wakka sula dina na हाँ मैं जेल से भाग कर आ गया ya ki mai kai kaso she असली और नकली ago ne bolla ga boka sula ni kote wala sa chieni galo bi do ga bonyana चल जाएगा कि राजा कौन है और रॉकी कौन है ga bebe chiero sa ne tarika so ndara do sura atiki ni ma bwala ko so bede e kan do ke ga teatri na koyi ki mai teina lemle albi abi ga ko ali bi arajayi समझने की कोशिश कर ये आदमी awaslam e ne teri de
aw bene teri gane teble ani majugu de biɲɔgɔn fɛ gabe tiɲɛ tɛ ka sɔrɔ ne tɛ हट जा मेरे सामने से तू अच्छी तरह जानता है कि मैं तुझ ko n taara ka so n ye nin de sɔrɔ yen ani ma bɔ a la kosɛbɛ nin y'a ka muso de ye Sonia हमारे राजा का दुश्मन है तू k'i teri t'anw ye dɛ i jugu de y'anw ye ni si t'anw sɔrɔ k'a jɔ इन लोगों को बताओ कि राजा कौन है रॉकी कौन है cɛkɔrɔba ko ko n bɛ nin muso in nɔ dɛ सोनिया उठो इन लोगों tiɲɛ को fɔ सोनिया a ko tiɲɛ f'u ye मर चुकी थी ना a ko n tɛ muso in ye de ko ni sara a mɛnna ko ne ye min fa k'a kun kɔnɔma don a ko horoki de y'o bɛɛ dilan nin si tɛ tiɲɛ ye बेटी की शादी करवा रहे हो a ko ne bɛ tiɲɛ ni nkalon don ka bɔ ɲɔgɔn na ne tɛ fili n ka tiɲɛ in ma bilen koyi min filɛ ne filɛ nin bolo de y'ala diya ye a ko e ka sa tɛ sa हट बुढ़िया dɔ ka bɔ a nɔ la n ka denni fa sisan an ka kow bɔ dogo la dɛ k'a kɛ tiɲɛ ye ko araja ko ni ko ma kɛ ko t'i dɔn ko ji ti to nɔnɔ na nin den na ye puja ta ka diɲɛ minɛ ne bɛ min ɲɛ n b'o dɔn a tɔ bɛ ala bolo ni maa fila bɛ ɲɔgɔn ko sa joni ye tiɲɛ ye joni ye nkalon ye पूजा कहाँ है ko puja bɛ min ढूंढ ले इतनी k'i t'a ɲini mɔbili kolonw tu la किसी न किसी एक में a bɛ dɔ kɔnɔ o nka bɔnmu fɛnɛ bɛ yan dɛ min b'i teliya a bɛ dɔ kɔnɔ wa bɔnmu bɛ fan bɛɛ kungo b'i bolo bi पूजा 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 kono farle mago tɛ ɲɔɲɛlen na Rocky पूजा
awa puja akile fenye men. Ah, we klaxoni. Oduku sara arajama. Mobili Germany. जल्दी चलो पूजा चलो पूजा तुम यहाँ से घर चलो Ke ai itile taso dro. Taso men nga kodla taso. Ayo ni ma fla tukula nyongo sa. Poroki raja. Ni chef la ita doka for minde ka fari. Harajawa. Tare horaki. Ai wako bi fe kala ba fe lola ti e ko ni etaji champagne ni balla rokila de ni balla la ko ni jini jama bona fambe on yang furuke araja ani puja ananteru ko fara anyuga nina je furu duma baye AFLATOON nga akilina ube sabatira puja araja kontra la nyenya akira iba fonga che aiwa akani sinima duma baye AFLATOON no ko tege dumani frank tire tege dumani aiwa akwa terbele bali kulu Akshay Kumar and Irumila Matonga Akshay Kumar ale kunye arajai wa ale kelele kuye oroti fenei aiwa Irumila Matonga ale kuye puja atlobuka dongle dumamina urode fo ninga ankalula koni janye koto nyokon talai koni ko identi kunfe ko wa kone be ni dima aiwa mapo chama ngwesilima ne babu Farida Jalal lokuye araja bai kata se majulema Sonia sahani kumala ale rebe wode filmina ko Sonia anu panker ale kumesilmaina oku dema ore oku ye puja fai aga ne filmandu mambai aiwa aswadi AFLATOON aga aterife aga abal makeni adengefe noi aga bobali nauka mako Papa Camara तू मांगे दिल मैं दे दूं जान तू जो कहे मैं कर दूं हाँ ले ले सनम मेरा तू इम्तिहान
मैं कर दूं हाँ। छुप जाऊं इस दिल की गलियों में तुझको छुपा लूं। बस ढूंढता फिरे सारा जहां। तू मांगे दिल मैं दे दूं जान। तू जो कहे मैं तेरा आशिक हूँ तू मेरी महबूबा फिर कैसी मजबूरियाँ हैं। मैं तेरी आंखों में तू मेरी आंखों में फिर कैसी दूरियाँ हैं। मौसम है ये हंसी हम है जवां। जो कहे मैं कर दूं हाँ। छपवा दो अखबार में, पोस्टर लगवा दो बाजार में। ये खबर छपवा दो अखबार में, पोस्टर लगवा दो बाजार में। एक लड़का एक लड़की, एक लड़का लड़की, हाय हाय दोनों पागल हो गए प्यार में।
ayiwa février kalo tile 13 anw bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ farada Surakabugunin na Bayangara kura la ka taa ni mawludu belebeleba in sigi sen kan n'o ye Ustad Ali Yalikoyi ale ka mawluduba ye anw b'a ɲini karamɔgɔ fɛ k'a k'an bɛɛ lajɛlen sama ni duwawu ye ko Masara Mani ka le 13 ni k'o yira anw kɛnɛ na. सपने में सखी देखो नंद गोपाल सावरी सुरतिया हाथ में बांसुरिया सावरी सुरतिया हाथ में बांसुरिया और घुंघराला बाल सपने में सखी देखो नंद गोपाल सपने में सखी देखो ayiwa ni ko firiperi ayiwa fɛn caman b'a la nka fɛn min ka ɲi ni fɛn bɛɛ lajɛlen o ye mɛn tigila ye an b'a dɔn k'a fɔ firiperi a bɛ daminɛ sisan an bɛna kuma di PDG yɛrɛ ma n'o ye Musa Kɔnta ye a bɛ n'i da don firiperi la an bɛ don min na i ko bi ballon minnu bɛ yan min ni min bɛ yan ani firiperi ko bɛ daminɛ walasa ka dɔ fɔ an ye an bɛ se ka min kɛ somɔgɔ sama ye ka taa yira aw la ayiwa Musa i n'u la kɔri baasi t'i la ayiwa i ka indouke don i balimakɛ don an ka fɛnw bɛɛ jɛ k'a di Masara Mani ma n'o kɛra kow bɛ dilan ayiwa firiperi a bɛ daminɛ ani min ni min bɛ ani musow yɛrɛ ko in bɛ cogo di i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ musow ye firiperi ko la ne fɛ i ka dɔɔnin fɔ n ye yala an ka n da don nɛgɛjuru ko la. Bon kuma wɛrɛ tɛ yen koyi an ye kuma min f'i ye a kɔrɔ o dɔrɔn de don an kɔni bɛɛ bɛ jigin kɔrɔ yan kosɛbɛ kosɛbɛ n y'a faamuya nɛnɛ bannen nin ye funteni minɛ kɔnɔ o caman b'i ka na kosɛbɛ dɔw kosɛbɛ sera dɔw b'i ka na ni min mago kɔni bɛ minɛ na a i ka na yan nɔ baasi t'a la ma fɛn sɔrɔ a la i t'a ɲɛ dɔn o ye tiɲɛ n'i sera yan n'Ala ka diɲɛ ye i mago bɛ fɛn o fɛn na i b'o sɔrɔ n'Ala sɔnna. ayiwa Musa yanni an ka se nɛgɛjuru ko ma an b'a fɔ Bamakɔ muso bɛɛ lajɛlen minnu bɛ firiperi kɛ ni o ye yuguyugu ballon belebelebaw ye minnu bɛ bɔ Canada ani Faransi ani Amérique la ni ko i k'a ta i ka nafa sɔrɔ a la i ka wasa sɔrɔ a la yɔrɔ kelen pe Bagadaji i bɛ se Musa Kɔnta fɛ yen Musa Kɔnta an bɛna a yɛrɛ ɲininka a ka nɛgɛjuru siraw la a b'olu fɔ an ye ani ale yɛrɛ sigilen bɛ Bagadaji yɔrɔ min na a b'a da don bɛɛ lajɛlen la. Bon, ne ka nɛgɛjuru sira 75 17 00 29 o ye n ka nɛgɛjuru sira ye. Bon Bagadaji kɔni n'i nana n'i sera arayida la an bɛ arayida de la n'i nana arayida la n'i sera Banganambila sira dɔrɔn n'i y'an wele mɔgɔ yɛrɛ bɛ t'i kunbɛn ka na f'o ye bon n'o ma k'i sago ye Bagadaji misiri kɔrɔ n'i sera yen mɔgɔ bɛ t'i kunbɛn ka na ni Alahu Taala ka diɲɛ ye. Kosɛbɛ. ayiwa nɛgɛjuru sira minnu fɔlen filɛ n'i sera arayida la Bangoni place la n'i ye nin kelen o kelen wele a ka ca Ala ma a bɛ t'i wele n'o fana gɛlɛyar'i ma Bagadaji misiri i bɛ wele a y'o de fɔ taa k'a fɔ nin ko in dabɔlen don an balakaw kama a dabɔlen don musow kama minnu bɛ furu la bi a bɛ fɛ ka dɔ kɛ a yɛrɛ ye a bɛ fɛ ka a cɛw dɛmɛ a bɛ fɛ ka a yɛrɛkun dɛmɛ ka firiperi ta ka nafa sɔrɔ a la a yɔrɔ ka ca dɛ nka Musa ta ɲɔgɔn o ka dɔgɔ a la n'i y'a ta Musa bolo i bɛ nafa sɔrɔ a la a b'a dɔn k'a fɔ funteni o bɛ nalen funteni finiw caman a kɛn bɛ k'o fa k'o to o pantɔlɔ o n'o birifini o n'o fɛnw bɛɛ lajɛlen i ka firiperi kɛ i ka nafa sɔrɔ a la i ka wasa yɔrɔ kelen bɛ ni Musa ye ɲɔgɔn ye kaban a ka ca la i bɛ wasa an bɛ dugawu kɛ ko fɛn min ye garijɛgɛba ye Alahu Taala k'o di ani Musa ma nka kumakan laban Musa a bɛ min fɔ musow ye a bɛ n'o fɔ a ye a k'o lamɛn kumakan laban jumɛn b'i bolo i b'a di musow ma firiperi ko in na. Bon kumakan laban min bɛ n na an jɔn bɛ jigin kɔrɔ a b'a la an jɔn bɛ jigin kɔrɔ ni min na hali ni waati bolo n'an kɔni ye baara kɛ n'an ye taabolo dɔ dɔrɔn minɛnkisɛ min ka di an b'o d'i ma baasi foyi t'a la bon bali kɔni k'a ta 4000 5000 6000 la fo ka se 102 113 ma a bɛɛ b'an fɛ a bɛɛ lajɛlen b'a fɛ baasi foyi t'a la i ma na cogo o cogo i bɛ yɛrɛ ta sɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan nba e y'a dɔn i bɛ fɛ ka firiperi kɛ i bɛ fɛ ka nafa sɔrɔ a la ayi n'i tɛmɛna Musa kan k'i t'a ɲuman sɔrɔ bilen an bɛ dugawu kɛ ko Ala k'an bɛn a ɲuman ma Ala k'an bɛn Musa fɛ yen. सपने में सखी देखो नंद गोपाल सपने में सखी देखो नंद गोपाल